Ningwe basura chama nziki meka nyamada kanyeshinja baranumu wala safa munyabese sura ofe Shirifla TV bamananga kuna foni na mimi wala like awe malikunga ani jen fan wara kunga nize inda bibe mali dama kuna foni de mo bakuruba kuna foni kelembe ude fenado kasabu ke folamo ni labana mo kundiki Muhammadul Mustafa nemane kizibe ayeka bangeni ni zodi yake ne ba Onyana mayara yirima jondula de kene bas da duven si marsila ayere modenza numa ase yada Sherif Usman Madani Haidara dafen ye kuna foni na kumabaye farabike minga kuna foni to ula kalase au mosoni au dangana amada utloka kafo ka benin dene uti kalot lemwa ani nani ye yirima jondula digene ba stade du 26 marsila silama jama kumeka makelende kono ye mali silama ukanyema ba mali silama tonga faranyonga jakuluba au conseil islamique du mali manyema mali silama dine nyema ukafaranyonga jakuluba groupement des leaders spirituels musulmans du mali manyema silama de meto ansaru nyajora seyada Sherif Usman Madani Haidara kamoke sanuma Muhammadul Mustafa nemane kizibe ayeka bangeni wajuli ba nyanamaya Ode ado sirifike kabo akaso bangoni jangene bugu fo stade du 26 mars ndolati keneba niswadia ani munya ode kume ani nofe jama tato nofe anga nyenenikela samaira sanuguka fola anga jeka nyamada labe bekembe kaba neganye muwani saba 23h ndana gushimbe ni sanga muwa ani laye bangoni jangene bugu sirifila dubala Mali silamatonga faranyonga jakuluba au conseil islamique du Mali manyema Mali silamadine nyema uka faranyonga jakuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali manyema silama de meto ansaru nyajoyoro asejada Sherif Usman Madani Haidara bombe abasane basanjela bamblabe akuna langana dama kafe asejada Sherif Usman Madani Haidara be kabo sirifila dafe na manye kwa moke sanuma Muhammadul Mustafa nemani kisibe aye joro tambe afe silama ya dine la pasalila silama ya nyema ya berebe atege ninga koloshi fara uka nofe jama bomba nofe zamzami yubi kunda stade du 26 mars ndulati kene baka yiri majo silama jama sigimeka makono yi wajuli bala mimi labesa wosa Silama ya Demeto Fédération Ansardine International Fadife. Bangone jangene bugo sirifila duba dala. Jama sebakora bombe. Bebe ka sirifike temendo bele. Che ani musu. Demise ani makoro. Beni sodiame. Sirifike temendo. Kafulibla. Anata manyona. Kwala danga senu nyumanye. Kwala kasenu nyumanye ndulati keneka. Kabo bangone jangene bugo. Kanase tiga karemo. Yimbana jama sebakora bongume kanisodia ni kanu jira sirifike temendola minze ku itegere minze ukuli beniga kanu jira jogodu ba madani ndeni bajida ndrawore dela kasabuke kadamina kunungula kana blabila akadda kurunya ukera sababu ye kama bayiri kaudeke ka alalla soro sira mine ala nyesara nyani ala dana ya kofe ko joni ki kle ana mache ka alatne mako ye kutu ki jija ijugula otoko inde ye koba une baba utige na keme chekele chwa chama ye do ko zamzame yu do ko ya bani do ko dokotoro do ko wuli bali bangone jangene bugo po mi wele ko jangene bugo ponda asa yada Sherif Usman Madani Haidara na tamanyo ye nongo ngari ke numa feyi ninga bangone razeli srata ina fo temenu Mali silamatonga faranyonga jakuluba au conseil islamique du Mali manyema Mali silamadine nyema uka faranyonga jakuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali manyema silama ya Demeto ansaru nyejoyoro asejada Sherif Usman Madani Haidara temendo jama faribi funi anofe kadamine razel quartier la moto manga mobili manga ulu droko menyona sirifike temendo dafe nisodia ni farifuni kono inafo la de la kula ami soroka nongo ngarike ka ngunda 6e arrondissement yevana nisodia be bani kanuba ula ulufene bombe kuga kanujira bani na tamanyo mi soroka ta teme centre de santé de référence fe no yesigida gale CSRF ye we asoranye nongo ngarike numa fe ninga asko tere la munumunu katabla jeka fo
o arajoso pavé kan. Furanjani mana boli bɛ an bɛ taa bila Kulukoro siraba kan ni ka nɔngɔngari kɛ numa fɛ. O y'an kɛlen ye k'an k'u da lise kodɔnso fa fɛ. O furanjɛ rɔ bani kanubaw bɛ ka tɛgɛrɛ warawara k'u ka kanu jira a la. Kuma min na ni se nana kɛ Sotiba 3e pont fɛ a Seyida Sherif Usman Madani Haidara ye nɔngɔngari kɛ k'i kunda 3e pont yɛrɛ kan sa. Sotiba kolongolola ka na se 3e pont mɔ ka 3e pont jigi. Nin y'an donnen ye Misabugu kin na. Maaw nisɔndiyalen fari foninen bɛ gidɔrɔndaw la ko sirifikɛ danga na stade du 26 mars la. Kuma min na ni bin kɛra ka surunya stade du 26 mars ndolati kɛnɛba la. A dalalaw fɔ an bɛ hadamaden la. Bɛɛ ko Zamzami yu Ba Madani de Bachida Tarawele de Welibali dɔgɔtɔrɔ a Seyida Sherif Usman Madani Haidara. A sɛbɛkɔrɔma kɔnɔ bɛ ndolati kɛnɛ falen la stade du 26 mars la Yirimajɔ. Bani bɛ ka sɛnsɛn ka don kɛnɛ kɔnɔ. 0h11 de Mali silamaw ka ɲɛmaaba a Seyida Sherif Usman Madani Haidara ndolati kɛnɛ falen lasɔrɔ. Silamajama ŋununŋununga bɛ ka bɔ sɔmingɛlen a la k'a fɔ Bani don dɔ don. A ye foli bila naba bɛɛ lajɛlen la i n'a fɔ a yɛrɛw ɲɛ bɛ a la cogo min. Ni ka sɔrɔ ka taa bisimila minɛ sigiyɔrɔ la. Zikiri dumanw bɛ ka bisimila ka mawuludu bangeni wajuliba baaraw n'u don. Mamina Bamadani deni Bachida Tarawele de a Seyida Sherif Usman Madani Haidara Yirimajɔ ndolati kɛnɛba stade du 26 mars lasɔrɔ silama jama kɛlen kɔ ka bisimila ni nisɔndiya ni farifoni ye. Dantigɛliw sɔrɔla ka daminɛ seereya foliw don ka ɲɛsin a Seyida Sherif Usman Madani Haidara mɔ. A ye cɛsiriw minnu kɛ silamɛya diinɛ sankɔrɔtali la, Mali jamana jɔli la, jamana wɛrɛw dilali la, cɛ bɛɛ na jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ sigiɲɔgɔnya kɔnɔ. Olu kɛra kuma kumabaw ye minnu lasera kɛnɛ kɔnɔ. Bani yɛrɛ ka dakuruɲa filaw fɛnɛ ka sɔrɔ ka mawuludu yɛrɛ kɛkun fɛnɛ da o ka kunjɛ. An ka jɛ k'a ɲɛmada. Laada don san o san silamajama bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Yirimajɔ ndolati kɛnɛba stade du 26 mars la ka mawuluduba fɔlɔmaw ni labanamaw kuntigi Muhamadul Mustafa nɛɛma ni kisi bɛ a ye ka bangeni ɲaɲa ni boloda a yɛrɛ mɔden da fɛ n'o ye Mali silamaw ka ɲɛmaaba ye a Seyida Sherif Usman Madani Haidara. 0h kumaw ne sirifikɛ donna ndolati kɛnɛ falen la. Silamajama nisɔndiyalen fari foninen y'a bisimila. Ne zikiri dumanw fɛnɛ ye ndolati kɛnɛ minɛ bɛ ka kɛ uko da kɔnɔ ye. Bani nisɔndiyalen a bɛ ka foli bila silamajama la minnu n'a mɛ seereya la k'a fɔ a kun ka kunna kunu u kun b'a nɔfɛ wa u bɛ sa nɔfɛ bi fana. Sirifikɛ kɛlen ka bisimila minɛ sigiyɔrɔ la sa. Mawuludu baaraw n'u sɔrɔla ka don. Ne silamɛya dɛmɛtɔ Fédération Ansardine Internationale fadi jonjo dali ye mawuludu jama fɛ ndolati kɛnɛba la n'o ye folikan ye. O bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔ sa. Kuma sɔrɔla ka di an ka ɲamakalaw mɔ ka kuma ɲama fifa n'o ye Reko Taradi ye Jeli Musa Jabate n'a ka cɛkɔrɔba Abdulayi Jabate ka bɔ Segu Sido ani Banzando. O bonɲamaseginkanw dɛmɛnen silamɛya dɛmɛtɔ Fédération Ansardine Internationale fadi a ɲɛmaaba Adama Sanogo y'a ka nisɔndiya jira Bani na ka fɔ dande a la. A ye taama min ɲɛsin Kolowari jamana mɔ dayɛlɛliw minnu kɛra o senfɛ a y'o bonɲamasegin kɛ ni ka ɲini sirifikɛ fɛ ni ka jira sirifikɛ la a b'a fɛ a n'a ka denbaya ka kɛ cogo min Ala ka kɛ ten a ye. Sirifikɛ yɛrɛ b'a fɛ silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ka kɛ cogo min Ala k'u kɛ ten a ye. An balakaw ka babu sendigi silamɛya dɛmɛtɔ Fédération Ansardine Internationale fadi kɔnɔ Ajaratu Kulubali a ye sarati ka kurakuraya u ni an'u ka nafolo k'a bila sirifikɛ ka bolo ka silamɛya diinɛ lapasali la minnu ye ɲɔgɔn falen kuma na ale bi o dɔ ye limama alimamiw ka jɛkulu nɔnabila n'o ye Cerno Basun ye. A ye bonɲamasegin ɲɛsin Ba Madani de ni Bachida Tarawele de mɔ a ka baaraba kɛlenw na silamɛya diinɛ kɔnɔ diinɛ baarabaw ni ɲɔgɔn cɛ dilali la. Bamako tutigɛbaw ɲarew ni darabew ni turew u nɔnabilanko bɛ ni Latisi Ture ye. A ko karamɔgɔ kɛra sababu ye ka Mali kunna wolo k'a sabu kɛ n'a fɔra ko diinɛ jama ka bɔ bi ni maaw ye Imamu Useyinu ka ziyara jama jate minɛ Kɛrbala ka Senegali jamana diinɛ ɲɛmaw ka jɛrɛba magali jate sabanan bɛ kɛ
Bashir Traoré de ka kumenga zege asayada Sherif Usman Madani Haidara ka silama jama ye Mali. Sherif Ibrahim Tijani Haidara nyini kala badu silama ya dine kunga ka gafe udlame mese ka to mo bese ku buluma dayoro do ukama ko islamologu a nyini sirifeke fe aka duga uke ka sabuke olube bara mina ninye ayere ka bara la nyini nenu nyini ni mese ka noya ubulu chukumi silama ya dine kono ayo duwa unyini sirifike fe ambe naka ubela jele tokola tungarala Tarawore Kulubali Dagamaisa la amoke modi Dagamaisa kumata ka wale nyuma novole nyashin sirifike mo balemaya kalali la kabini ukora kenya dugura teria jurut lekele amato sirifike la adambe do nyuma nabi nga sirifike kera oluka jigiyaye faso era kono tamaniza ni magala dembaya uyebonya masigi nyashi sirifike mo faso kanuna mali ministri menyashi me dina koni badokoni ladala komo Dr. Mahamadou Umar Kone aya yira banina kafo abe femina jamana kono jamana nyama unyama dambe afe wa mauludu mini afleni yeku nyanamaya abi kelenya sinzi jamana deunje bani ka don kafo kadamine mali furanjero fanga nyama general d'armée Assimi Goïta la katase aka fanga bulo fara bela jelemo beni sodia meni sirifike ye silama dina la selila faso jo bara fenena nimela jele temene ko besigi meka mami ngangu kono naka dakurunya kelebi na nidahai famuyai sabali makari hinai asayada Sherif Usman Madani Haidara ayukumata kafolila se nababela jelemo mauludu yere akekun munya keli daga adalilu tara yoro uminuna bani borani ni mela jele ye kelengele kadasila majama nyakoro mami nga mawuludu be kake o ere ito nyanama yala kake minu me ka mawuludu nyanama yabi beni ka kechogodu danvara ubise ka ye o kechogo uche nga utise ka mawuludu dagali bali kasangani makoro ye kasabuke dandigelu kacha ado bani ye sarati ka disla majama mo ka beni dimashi utikalot le bisabai mawuludu dengundi wajule bala shilamaya ere mouvo shilamaya ere magobe muna babu binake odeka dimashi utikalot le bisaba nalaka jien bani sorla ka nyine shilama jama fe anga sanga flata ko ke dade ye ka ngania udo oro ka jira dali masala ninga na se kira ere bangene ni sodia farefoni omunyu ko manyaka umo shilama jama yicha ka boy jakoro yoro ni no bani no fe Amito Yirima Jondo la tikene Stade du 26 mars la ka pumadi maumo namba ominu bisimilala kene kono alhamdu badini ka wulika jo kera sababu yoko lase amo angaje ka nyama dawfe Sherif Madani Haidara muslimin kafsa musotobe wala daga mois de juin terminé atelier muga kunche kera palais de la culture atarasi islam tombe ma kanga nyon tegenne anga nyon sembla no ala ka kay wa'da sunu bihamdillah jami'an wala tafarraqu woni dunya me fana ko bangeli heradi man huwa sayyid wa ta'ala domi ala kera nana jena jugu min kulela kabuli kati tenkerefe kale tachina bolona wajoni o shetana note mu'min islam be kanga ni sijani ala kira kabangili mara moy bilele andi sojale me akene ka ci la se ay wa karamo bela jele ma nga frayon ka alors ka ala ka baraw ke ñoko fe sifgere ka fu ala ka keneto ala ka me jamanye fe baw ma nga ni anyumando ma chesrilendo dugu ke me woro jamanye ko tewo na ala re join donc Manchester lendo donc ala ka me jama nyefe o mbe bokuma la rom na saudi o kuma na demsenu ku chesri jamana ye jamana bade donc ni mauludu sirani sugula anga jija ka profiter ka chikaon lase donc jamana ye jamana bade bora bokulu bawde la ambe mo ye dugu bawde sigi donc muru jame mallela to mo tube mallela ja abe mallela donc numbe ay wa dugu ye doni dugu do
baara dugu don royaume belebelew de tɛmɛna anw fɛ yan i n'a fɔ empire de Ouagadougou i n'a fɔ empire de Soso i n'a fɔ empire de Mali et donc mɔgɔ minnu bɔra o la ayiwa olu kan k'u jija yɛrɛwoloya da kana t'u la an ka seku ye an b'a fɛ an b'a kanu a ka fɛn bɛɛ bi bɔ an fɛ wa a yɛrɛ ye dugu kanu a ye barawuli cercle kanu a ye Segu région kanu faso kɔnɔna don n'i kɛra i faso fɛ ni faso ma k'i fɛ jɛni bɛ k'i fɛ a ka juru kɔni an ka juru si t'a la vraiment an b'a fo an b'a barika da an b'a dɔn maa min don faso kɔnɔna don a bɛ dɛmɛ min kɛ faso ye ala de b'a dɔn a si tɛ taa ne ɲɛnama a bɛ n wele k'a bɛɛ fɔ n ye k'a d'a ma an b'a tila a bɛ ɲɛ cogoya min ɲɔ t'o la malo t'o la foyi t'o la o ka kɛnɛ mana sigi mawuludu la n'anw ma i kɛ fɔlɔ an tɛ kɛ filanan ye an nana ka na fara jama in kan an ka mawuludu kɛ an ka diyagoya don anw de bɛ jama bisimila puisque kɛnɛ ye anw de ta don i yɛrɛ halala fɛ n'i y'i sen bɔ n'i y'i den kɛrɛfɛ ta ni dɔ b'a tigiya ta anw de halala don a ɲɔgɔn tɛ maa si ka dugu la fo ni maa min ye nkalon da i yɛrɛ la o fierté b'anw na diɲɛ fan bɛɛ fɛ kira ala fɛ i bɛ kɛ mun fɛ o n'i kɛra mun fɛ i bɛ lafiya o ɲɛnamaya fili kɔrɔ mawuludu kɛnɛ an bɛ dugawu kɛ san o san an kɛnɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ an ma hɛrɛ don an ma bonya don an ma jidi don silamɛya yɛrɛ taabolo la vraiment mawuludu ye fɛn bɛɛ y'a kɔnɔ ka an ka kiraba an b'o min nɔfɛ k'a fɔ k'a barikada an bɛ fɛn min na an k'o dɔn an bɛ cɛba min nɔfɛ n'o ye Bamara ni den a bɛ min na n'o dɔnna diɲɛ tɛ sigi ala de y'a ci an ma koyi ala y'a ci an ma an b'a fɔ k'a barikada a ka cɛsiri la a n'a ka sabali a n'a ka yɛrɛ dɔn ne taara Maka ne ka dɔn Haidara Mendy ne k'o dɔn Maka l'islam authentique Haidara la Makata n'i taara la mawuludu kun bɛ kɛ bonya bɛɛ kɛcogoyaw la halisa o kɛcogoya bɛɛ ma fɛ Haidara ko minnu m'a lɔ wolo an ka dubaw la depuis Kayi an ka dubaw la fo ka taa se Nioro ma an ka dubaw la Bamako an ka dubaw la Sikaso Segu Tombouctou Djenné Gao Kadji na gouvernement ko Kalamene dubaw nara jiyara la mboyoro ka jande ne bola fo Keñeba hamdalayi o dugutigi le ne nara Haidara kanu ne ma ani ala kanu alhamdulilayi rabbil alamin a fɔra de jama bɛ yɔrɔ min i ye ta ye o le ka nana Haidara ladiya ɲɛ la o ne bɛ kuma Mali denmisɛnw bɛɛ tɔgɔ la maliyɛn bɛɛ tɔgɔ la k'a fɔ an ka ala fara ɲɔgɔn kan hali bi an ka ala deli cɛkɔrɔba in ala k'a mɛn maliyɛnw bolo parce que min kɛra an ɲɛna an balolen c'est-à-dire a ma dugu mɔgɔ la quoi Mali ko la Haidara a ɲɔgɔn tɛ yen donc an bɛ min fɔ dɔrɔn vraiment ala k'a mɛn an bolo ala ka mɔgɔ bɔ a la min bɛ se ka remplacer k'a denw kɛ ka tɛmɛ a la Mali ko la ale ni Asimi an b'u fɔ alhamdulilayi an ka se an ka du kɔnɔ i ta y'i ka du ye i bɛ se k'i sɔnna fo ko fɛ kuma fɔ i ka du kɔnɔ ala ni olu donc kuma caman tɛ ne fɛ k'u fɔ ka segin k'u fɔ o de bɛ n fɛ n b'a fɔ a tɛ kuma la. Silamɛ dɛmɛtɔ Fédération Ansardine Internationale Fadi ma ɲɛmɔgɔ fɛnɛ ndolati kɛnɛba kan stade du 26 mars la u y'u ka dakuruɲɛ filaw kalifa Sadio Sidibe la an ka jɛ k'a ɲɛmada. San caman bɔ donc Ansaru ni voilà dɛmɛbaaw n'u kanubaw dɔ bɔ diɲɛ fan bɛɛ ka na fara an karamɔgɔ kan Chérif Soumane Madane Haidara n'a ka denbayaw a n'an ka ɲɛmaayaso ka an ka kira ka bangeni ɲɛnamaya bon an bɛ ala fo ɲinan kabako minnu fana b'a la komi san o san kabako caman bɛ kɛ salon ta ye san ye tile bɛɛ kɛ ka na mɛ malgré tout mɔgɔw bolo ko kalan tɛna se ka kɛ kalan kɛra mɛ komi Ansaru n'u kanubaw n'u dɛmɛbaaw ye mɔgɔ ye u y'u ni n'u ka nafolo de bila an karamɔgɔ kama en tant qu'an karamɔgɔ ko an ka taga yɔrɔ o yɔrɔ anw ɲɛ tɛ sécurité ko ni fɛn wɛrɛw la on a prêté serment donc o ye ko in na kabakoba ye an bɛ bɛɛ lajɛlen fɔ mɔgɔw bɔra diɲɛ fan o fan ka na fara an kan ka nin ko in ɲɛnamaya an bɛ dugawu kɛ hami o hami b'u la ala k'a bɛɛ nɔgɔya ala k'a bɛɛ ban ala k'an faso kisi ala k'an faso kisi ala ka segin ni bɛɛ ɲuman an karamɔgɔ yɛrɛ
n'a ka denbaya si jani kɛnɛ laban ko ɲuman caman ala k'o diya n'a ka denbayaw ma ala k'an wasa. Ala fo k'ala barikada an karamɔgɔ y'ala ɲini k'a fɔ ko ni mawuludu nin kan ka kɛ o la anw y'a faamu an sɔnna ma fana a kan ka kɛ et puis an ye mɔgɔ caman fana ye minnu sɔnna ma donc o la an bɛ ala de fo ka ala barikada ala min sɔnna ka na anw bila an kana ka na Italie représenter bi ni mawuludu kɛnɛ in kan yan ni ala ka ko de ye an ka cɛya tɛ an ka cɛsiri tɛ ala de y'a kɛ donc o la an bɛ ala fo ka ala barikada ka ɲini ala fɛ sigi in daminɛna hɛrɛ la ala ka kuncɛ hɛrɛ la ka duwawu kɛ an karamɔgɔ n'a ka denbaya ni ansar tɔnden ɲuman bɛɛ lajɛlen ye ala k'an n'u sutura duniya ani lahara ala k'an mɛn nin na ala k'an mɛn nin na ala k'an laban ɲɛ an ka baara bɛɛ lajɛlen na kira na so kama sɔli ala nabi. Alhamdulillah ansariya a bɛ komi a bɛ cogo min Mali la Côte d'Ivoire a bɛ ten Burkina wasa ni kɔrɔta fo ka bɛn ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ka don da kelen ka bɔ bonya kelen komi silamɛya yɛrɛ ka laɲini ye min ye a b'an fɛ ten alhamdulillah ansar Burkina bi ni i bɛ se k'a fɔ ko i taara mais ko i m'a tɔgɔ mɛn a tɛ parce que an bɛ kobabaw kɛ joliw bɛ di dɔgɔtɔrɔso an bɛ taa dɛmɛw kɛ an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ bɛ yen aide sociale sira fɛ an bɛ baara caman kɛ. Alhamdulillah an b'a la tanu ka barikada olu ye an sɔrɔ kɛnɛya la bon a filanan ye min ye jamana 40 de bɛ duniya kɔnɔ ansarudini sigilen bɛ jamana minnu na donc san o san an bɛ ɲɔgɔn kunbɛn karamɔgɔ fɛ yan ka na adamadenya ni balimaya sinsin sabu dɔw bɛ bɔ jamana janw na Amérique ni Asie bon ani Europe jamanaw na ani sous région farafinna jamana caman b'a la bon ka déplacer ka bɔ ɲɔgɔn na tiɲɛ la deguw b'a la mais an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan an bɛ bɔ ɲɔgɔn kibaruyaw kalama an bɛ bɔ ɲɔgɔn ya jamanaw kalama bon an bɛ hakililaw fana sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ pour que baara ka taga ɲɛ donc o ye nisɔndiya ye min ma kɔtigɛ an na donc an b'a la tanu o la ka barikada. San o san an karamɔgɔ a Seydi Cherif Sumani Wadani Hayidara a bɛ mɔgɔw wele ka na ni baara ɲuman in ma ala sɔnna mɔgɔw y'a jaabi fɔlɔfɔlɔ la i b'a sɔrɔ mawuludu jama tun ka dɔgɔ fɔlɔfɔlɔ la kosɛbɛ a kɔni tun bɛ kɛ mais k'a kɛ ka stadiw fa o ye karamɔgɔ Cherif Sumani Wadani Hayidara sababu ye o la an bɛ ale fo ale mun kɛra o sababu ɲuman ye an bɛ nafa caman sɔrɔ mawuludu la nin ye ansaru ka retrouvaille dɔ de ye ni mawuludu tɛ i b'a sɔrɔ an tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni ɲɔgɔnna kɛnɛw kan donc fɛn don a bɛ kɛ sababu ye an bɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na et puis fana kɛnɛ fana mun don sensibilisation fana kɛnɛ don o de kama gouvernement kan ka i bolo don mawuludu kɔrɔ kosɛbɛ parce que ci caman bɛ yen n'u b'a lase i b'a sɔrɔ kɛnɛ foyi tɛ yen mun ka bon comme mawuludu n'i ye ci lase yan n'a bɛ jɛrɛ kɛ ka fan bɛɛ lasɔrɔ o kɛnɛ tɛ yen donc kɛnɛ don mɔgɔw bɛ se ka sensibilisation sira caman sɔrɔ donc o la mawuludu ye kɛnɛba ye ala wele fana kɛnɛ don ala wele min bɛ kɛ an dalen b'a la fana a tɛ bin donc o fana bɛ kɛ sababu ye ka jamana basigi. Alhamdulillah an bɛ ala tanu ka ala barikada masa min ye an fara ɲɔgɔn kan yan si mawuludu kadira kɔnɔna la n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ ansaru jamana 40 san o san a ka ca la i b'a sɔrɔ a majorité bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ mawuludu kɛyɔrɔ la yan nɔ ka na mawuludu kɛ an karamɔgɔ fɛ Bamako yan nɔ ni o ye Cherif Sumani Wadani Hayidara ye o yɛrɛ ye nisɔndiyaw la belebeleba dɔ ye don min ye donba ye mais plus précisément ne bɛ kuma min kan kosɛbɛ o ye an ka kolabɛnnaw ka côté sabula ka da kan n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ salon an ye min ye yan nɔ ani ɲinɛ an ɲɛ bɛ min na tiɲɛ yɛrɛ la danfaraba bɛ a ni ɲɔgɔn cɛ o b'a yira de k'a fɔ ko ɲɛta bi kow la. Silamaya ma fɔlɔ kɛra an ba Khadijatul Kubura ye ala kira nɔfɛ nɛma ni kisi bɛ a ye o de y'a to an balakaw fɛnɛ y'o jigiya kelen ta mɔdenzanu ma a Seyida Cherif Sumani Wadani Hayidara ye kuma min na n'a nana Bamakɔ k'a jira k'a fɔ u b'u jɔ n'a ka fɛn bɛɛ lajɛlen ye silamɛya diinɛ lase cogo ɲuman na kuma dira an balakaw ma silamɛya dɛmɛtɔ fédération Ansarini internationale fadi ma ɲɛmaw ni a nɔnabilaw an ka jɛ ka ɲɛmada olu fɛnɛ ka fɔtaw fɛ Sadio Sidibe ka kuma galamani na. An nana mawuludira n'an karamɔgɔ sababu ye nisɔndiya min banna an b'an fɔlɔ ka foli di an karamɔgɔ ma sidiya ani kɛnɛya lafiya laban ko ɲuman ala k'o d'a ma ala k'an m'an kɔrɔ bari ale sababu ye mawuludi ko kɛ a kɛra fan bɛɛ fa ye bi nin na ale kama valeur donna mawuludira ale kama
mɔgɔ caman kun tɛ mawuludi cogoya lɔ mais ale kama k'a ɲɛfɔ an ye nafa min b'ara barika min b'ara sɔrɔ min b'ara vraiment an ka na mawuludi nafa ye sisan a yɛrɛ kɛlen don maa wɛrɛw yɛrɛ de bɛ tugu an kɔ ka na yan yɔrɔ la bari nafa camanba de b'ara donc an b'o foli de di an karamɔgɔ ma hali bi ka tila ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo ala ka si jan ni kɛnɛya mun ma se k'a faamu an bɛ dugawu kɛ a faamuyali ko ɲuman ala k'a nɔgɔya n'o ye an ka jɛngani kɛ nafaba de bɛ mawuludi la n'i ɲinan ta kɛ i b'a ko ɲinan ta jɛra san wɛrɛ ta n'i nana tugun i bɛna ye sababu wɛrɛ b'ara fana o ka ca ka tɛmɛ min tɛmɛn'a kan. An bɛ ala fo k'ala barikada ala min sɔnna ka bi yira ne ni aw la mawuluko nisɔndiya o de b'an na bi ne ye nafa caman sɔrɔ a la mawuludu nafa tɛ se ka fɔ ka ban mawuluko kɛla ka diɲɛ bɛɛ kɛ kelen ye san san an bɛna mawuludu karamɔgɔ fɛ yan an bɛ foli di an karamɔgɔ ma sijan ni kɛnɛya labanko ɲuman ala k'o di an karamɔgɔ ma an b'an karamɔgɔ ka denbaya bɛɛ fo k'a ka musow fo mɔgɔ mɔgɔ n'a mawuludu kɛ bamakɔ an karamɔgɔ fɛ yan bɛɛ nana hɛrɛ la ala ka bɛɛ ɲuman segin so hɛrɛ la baasi foyi kana mɔgɔ si sɔrɔ ani dɔw jɛna ka saro ta kɛ ala ma ɲinanta yira olu la an bɛ dugawu k'olu ye sukura ni kɔrɔlɔ ala ka yafa o bɛɛ lajɛlen ma ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an talon kɔnɔ ala k'o kɛ kira n'a bɔnnaw kama sirifu hɔrɔma kama sɔrɔ ala min ye alakiraba a ka bangeni kɛ an ɲɛna an b'o ala fo an nisɔndiyalen a n'an fari fonni ka bɔ an ka jamanaw kɔnɔ ka na sigi nin kɛnɛ in na k'an fa a n'an karamɔgɔ yɛrɛ ɲɛda ye o ye anw ma nisɔndiya ye ani kɔrɔta ani hakilisigi an bɛ dugawu de k'a ye si kuntalajan ni lafiya ala k'o d'an ma nin baara in anw b'a kan fo ka taa se an ka ninakili laban ma parce que an b'a ye ko an ka ɲɛnamaya yɛrɛ tɛ jɔ fiyewu n'an ma nin kɛnɛ ninnu sigi ka tila ka participer an karamɔgɔ nɔfɛ vraiment n'an m'o kɛnɛw yɛrɛ sɔrɔ an fari tɛ foni an b'a ɲini ala fɛ ala k'an karamɔgɔ mɛn an kɔrɔ ka sijan ni kɛnɛya d'a ma mawuludu in ka san caman yira an na ka jama sigi hɛrɛ la ka kuncɛ hɛrɛ la ka kɛnɛw sabati ani fɛn fɛn bɛ dugu wɛrɛw la an y'u bɛɛ lajɛlen kalifa ala la masa min ka kalifa tɛ tiɲɛ ka aw yɛrɛ fo aw ka cɛsiri n'a ka wulikajɔ la n'a ka timinanja sirifila baarakɛla bɛɛ lajɛlen an b'aw bɛɛ fo ka dugawu k'aw ye ka tila ka dugawu ɲini ala ka baara in taa ɲɛfɛ ala ka sew di ka garisɛgɛ ɲumanw d'aw ma ala k'o kɛ an b'an ka bɛnɛ jamana mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fana fo anw minnu y'u représenter kɛnɛ in kɔnɔ an ka foli n'an ka waleɲumandɔn b'u ye u ka cɛsiri de y'an se kɛnɛ in kɔnɔ an b'u fo an nana dugawu ɲini ni barika ɲini min kɛ an fa kɛrɛfɛ ala k'an ka dugawu kɛlenw minɛ ala k'o k'a ka alaya kama kuranɛ bonya kama karamɔgɔ yɛrɛ n'a ka so lahɔrɔma sɔla rasul labɛn filɛ bilan kun bɛ sen kan stade du 26 mars la maa min ma se ka kɔnɔna lasɔrɔ ka sabu kɛ ko jama cayara stade du 26 mars ntolatigɛnɛ dafɛla o fɛnɛ kun bɛ se ka kɛ i bisimila yɔrɔ ye ka sabu kɛ min ye jaw ye olu jira an kun bɛ kɔkanna fɛnɛ na an ka ɲininikɛla mamadu bɛn sherifo sumano sera ka maa damadɔw sɔrɔ k'u hakilinanta dɔ o fɛɛrɛ in fɛnɛ k'an ka jɛ k'a ɲamada mawuludu ɲɛnamayali okumu kɔnɔna la maa bayirika alisilamɛ bayirika de bena kɛnɛ kan caman tɛ se ka don stade du 26 mars kɔnɔ olu be to a kɔkanna la o hokumu kɔnɔna la maa minnu ye mawuludu kolabɛnbagaw ye u ye écran géant caman de bila stade du 26 mars kɔkannaw la maa minnu ma se ka don stade kɔnɔ olu ka se ka lajɛli kɛ o écran ninnu fɛ bɛɛ fɔ a tɛ kɛnɛ nin sɔrɔ mɛ nin min y'a ɲakɔrɔ nin an ka ale an ka ala sa an ka faamuya sɔrɔ a la an bɛɛ k'a ye k'a ɲɛ an bɛɛ k'a ye k'a ɲɛ nisɔndiya min bɛ n na karamɔgɔ ka kɛnɛ nin kan o nisɔndiya le bɛ n na o nisɔndiya bɛ n na an bɔra Wasolo an bɛ diinɛ nin de la an bɛ karamɔgɔla tɔn nin de kɔnɔ an t'a mɔgɔ in ma na kɔntɛ an yɛrɛ bɛɛ na Bamakɔ ka na kɛ mɛ an n'a mɔgɔ in ma se yan nin na a ka ɲi karamɔgɔ ka kɛnɛ na a ka d'an ye an nisɔndiyala la fɛnɛ ala ko don an y'an ka kuma galamani tɛngu maa minnu na
n'olu bɛ ka écran géant ninnu lajɛ olu ye u ka nisɔndiya yira ni nin hakilina ye k'a sababu kɛ a bɛ sɛgɛn caman bɔ olu ma u b'u sigi dɔrɔn ka écran ninnu lajɛ fɛn o fɛn bɛ kɛ terrain kan u b'a bɛɛ ye u y'u ka kuma laban ni bonyamasegin foli ani kanu foli ye k'a ɲɛsin Mali silamɛw ka jɛkuluba Haut Conseil Islamique Maniema groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Maniema alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara ma u y'a yira u ka kumaw la k'a fɔ n'i y'a ye olu ye diinɛ kɛcogo ɲuman faamu ka bɔ fɛn caman na ka fɛn caman faamu o sababu ye an karamɔgɔ ye u ye dugawudenw fana kɛ an karamɔgɔ ye awɔ nafa b'a la parce que ko caman tɛ nɔ i bɛ mun yɛrɛ dɔ ye o tɛ dɔ kɔnɔna na yɛrɛ bi caman mɛn a t'o dɔ o mɛn kɔnɔna na tiɲɛ yɛrɛ la ne yɛrɛ ni san tɔ la n bɛ don ne mɛn ɲinan ko n tɛ se ka don n ko n sen bɛ ka n dimi ko n ka yɛlɛ sanfɛ n ko n tɛ se ka yɛlɛ sanfɛ an bɛ don kɔnɔna de la mais u ko n ka yɛlɛ n ko ayi n ko n tɛ se ka yɛlɛ sanfɛ n ko n bɛna n se kɛnɛma i garan kɔrɔ yan awɔ karamɔgɔ ko in kɔni a nisɔndiya tɛ se ka fɔ ka taa dan na ka fɔ an bisimila fo an arahamani an bɛɛ nin ko kelen in na nka an b'a la fo an ni laban an yɛrɛ tun bɛ taa dɔgɔkun kɛ Bangɔni na mais an dɛsɛra de n'o tɛ an tun bɛ taa semaine kelen bɛ kɛ Bangɔni na mais sisan kɔni an dɛsɛra kɔrɔ nana an dɛsɛra an b'an ta kɛ yan. N bɛ nafa sɔrɔ parce que n'i bɛ yan i b'a ye i sigilen bɛ yan nɔ fiɲɛ b'i sɔrɔ yan nɔ kelen n'a fɔra ko wajuli bila la aw tɛ ɲɔgɔn digi a bɛ da sɔrɔ joona ka bɔ ka taa i y'a faamuya o de la an y'an sigi yan nɔ sanfɛla in filɛ nin ye a yɛlɛli ma nɔgɔn a jigili ma nɔgɔn o la n'i y'i sigi ani wajuli banna dɔrɔn i bɛ sira sɔrɔ i bɛ bɔ ka taa so o de y'an sigi kun ye yan an kɔni nisɔndiyalen don yan nɔ ka sababu kɛ an bɛ kɛnɛ yɛrɛ min kan o kɛnɛ yɛrɛ nisɔndiya kɛnɛ don i y'a faamuya an bɛ dugawu kɛ san wɛrɛ ta ala k'o jira an kɛnɛma na ɲinan ta in ala k'a kuncɛ hɛrɛ la ala ka sababu ɲɔgɔn kan ye an karamɔgɔ ala k'a mɛn an ɲɛ ala k'a kɔmɔgɔw mɛn an ɲɛ ala k'an yɛrɛ sɔn sini kɛnɛya an laban ɲuman na ala kira kanu sɔrɔ écran jɛya ninnu jaw bɛɛ tun bɛ ka ye ka ɲa k'a sɔrɔ degun foyi tun tɛ a la o de fana bɛ lasigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni diso ɲɛmayaso fɛ ka bɛn ni kuma ye k'aw fo ka wale ɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bɛɛ diɲɛ kuma wɛrɛ n'Ala ka diɲɛ ye